Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka sanga ni aw matarafali ye Chérifiya TV jakanso fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an danbe jɛmukan, jɛmukan min sigi kun ye ka masala kɛ ni maaw ye minnu ka dɔntaw ka bon kosɛbɛ guna adamadenya don na, a ka ja ka se maaya dɔnni ma, janko an minnu sifinnakaw ye, an bɛ se somɔgɔ sama sɔrɔ a la. K'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ dugubila o ka fisa laada wuli ye. O hukumu kɔnɔna na, nin y'an sigitɔ ye an ka o jɛmukan kunna. N'a ma ɲɛ k'a fɔ kuma dɔn ko ten ko so dɔn, jiri dɔn, yɛrɛ dɔn, o de ɲɔgɔn tɛ. O la an na bi masala ni ka sigi ka se ka hakili falenfalenw kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ maaya o taabolo dɔw kan. O la an ka maa welelen, an bɛ kɔrɔfɔ segin a ma, kɔnɔni ka pan a tigi bolo, a n'a a tɔgɔ n'a jamu fɔ aw ye. Foli kɛlen kɔfɛ ka ɲɛsin aw ma, an ka sɔrɔ ka don ɲininkali kɔnɔna na. N balimakɛ, i ni ɲakuma. Nba. Kɔni baasi tɛ yen? Baasi foyi t'an na. O mɛn don. Baasi foyi tɛ, alhamdulillah. E tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Abudulayi Kulubali. N ye malien, sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi ma. N'o don. Ni Ala ka jɛ ye. Abudulayi Kulubali, tɔgɔ in kɔni ka ɲi, nka jamu ne m'o de faamu dɔɔni. Sunkaloba in na, e ma se ka dɔ wɛrɛ fɔ? Baasi tɛ. O tuma sun n ko ni sunkalo sera, Kulubaliw b'o jamu yɛlɛma. Sanogo, ayiwa, sɔgɔmada la an ka to kulubaliya la fɔlɔ. Baasi tɛ, e Kulubali. Nba. I tanga na. Sanogo. A diyara n ye kosɛbɛ. Inchallah. O la Abudulayi Kulubali, an na jɛ ka masala min kan, o de ye maaya ye. Jɛmukan o de ye an danbe ye. Inchallah. Yɔrɔ ni ne ye Abudulayi ɲininka, aa, a ko nin ka di n ye k'i ɲininka maaya la, nka a kulubalilama sa, n t'a dɔn ni an bɛ ɲɔgɔn faamu o la. An bɛ ɲɔgɔn faamu. Maaya ye mun ye e yɛrɛ ka hakilila la, Abudulayi? Inchallah. Ayiwa, Ala k'an bɛɛ sɔn a ma. O don. An bɛ lamɛnbaga bɛɛ fo. A diyara o ye. Ka kanubaga bɛɛ fo. A diyara o ye. An b'aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri n'aw ka baaraw la. O don. Aw bɛ jɔyɔrɔ min na jamana in kɔnɔ, a yelen don. O don. Ala k'an n'aw dɛmɛ. Amina. O kɔfɛ, Sanogo, i ye ɲininkali mun kɛ, n'o ye maaya ye. O don. Maaya sigin bɛ jogo de kan. Jogo fana sigin bɛ tana kan. Wa danbew ni ko wɛrɛw bɛ bɔ o de kɔnɔ. N'i y'a mɛn jogo yɔrɔ yɔrɔ, a fɔ ko tana. N'i y'a mɛn maaya yɔrɔ yɔrɔ, a fɔ ko jogo. Fɛn min kasa ka go ka tɛmɛ kasa bɛɛ kan maaya kɔnɔ, jogo juguya don. Fɛn min kasa ka di fana ka tɛmɛ kasa bɛɛ kan, jogo ɲumanya don. O la maaya yɛrɛ tɛ se ka taa fiyewu, a tɛ se ka fɔ maa ma fiyewu ko maa ka sɔrɔ jogo ɲuman t'i la. Kulubalikɛ, i ko ten wa? Awɔ. Ayiwa, baasi tɛ. E Kulubali, donc o la, donc maaya o de ye sinsin bere ye. A ka fɔ maa ma k'i ye maa ye, o k'a sɔrɔ jogo ɲuman de b'i la. Wulibali la. Ɔ, o jogo o de sinsin bɛ tana kan. Naam. Bamananw ka kuma tɛ ko don dɔ tulo bɛ taa kalanso? Nin ye tiɲɛ ye. Inchallah. O la Abudulayi Kulubali, n'a ma ɲɛ k'a fɔ o b'o cogo la, yɔrɔ o kunu maaya o tun bɛ kɛ cogo min na an bɛnbaw fɛ, ani bi maaya, yɔrɔ a bɛ a cogoya la wa? Siga t'a la. O la Ala k'an bɛ sɔn a ma. An ka kunu maaya ani bi maaya, différence dɔw b'u ni ɲɔgɔn cɛ, parce que an ye min sɔrɔ an ka kunu maaw la, an ka kunu maakɔrɔw, maa tɛmɛnenw, olu bɔra ni sira minnu ye, bi a sira caman ɲagasara. Mun y'a ɲagasa? N ye yɔrɔ min f'i ye, n'o ye jogo ye, jogo commencera ka labila. Bon, jogo labilali o kɛra sababu ye ka tana bɛɛ tiɲɛ. Donc o de la bi i b'a sɔrɔ maaw bɛ kɛ ɲɔgɔn kan, mais danaya tɛ yen. Maaw bɛ kɛ ɲɔgɔn kan, fɛ tɛ yen, bonya tɛ yen, ɲɔgɔn lamɛn tɛ yen, parce que ni jogo fɛgɛyara yɔrɔ o yɔrɔ, o bɛ na n'o de ye. Bon, jogo fɛgɛyali bɛ kɛ sababu ye ka tana yɛrɛ de ban pewu maaya la. Donc maintenant, mun ye maaya yɛrɛ bilama ni kunun ta bɔ ɲɔgɔn na? Fɔlɔ maaya kun sigi bɛ jogo de kan. Maa kun bɛ kalan jogo de la ka sɔrɔ diinɛ yɛrɛ ma na an fɛ yan. O wagati maa kun bɛ kalan kana nin kɛ, kana nin kɛ, nin t'i danbe ye, nin t'i ka taabolo ye, nin y'i tana ye. I b'i ka maaya bɛɛ kɛ o kɔnɔ fana, wa kɔlɔlɔ foyi t'i sɔrɔ, wa sabu E yɛrɛ kɔlɔsilen don i yɛrɛ la ko ne man ka nin kɛ. Donc an y'an ka maaya, an ka fɔlɔ maabaw, u y'u ka maaya kɛ o de kan, sutura ni bonya kɔnɔ. Fɔlɔ maaya, a kun sinsin bɛ o de kan. K'a dɔn k'a fɔ maaninfin m'a kɛ cogo dɔw la, i man ka ye yiri bɛɛ lajɛlen ju la. Donc o siratigɛ la, fɛn dɔw de tun bɛ yen, madama ni e ye siya min ye, walima e bɔra kabila min na, donc o taabolo donnen kɔfɛ e kɔrɔ, e tun bɛ taama o de kan. Parce que e ka kuma na, e ko ko o dɔw la, ko a tun bɛ fɔ e kana nin kɛ, ko nin man ɲi e danbe ma. O m'o fɔ wa? O tuma o la, danbe o de ye mun ye o yɔrɔ la? Voilà, Ala k'an bɛ sɔn a ma. Amina. Parce que o y'a sɔrɔ fɔlɔ, bɛɛ kɔlɔsilen don i ka danbe la, parce que ni i y'a kɛ dɔrɔn, a bɛ kɛ sababu ye ka bɛɛ de lagosi. E kelen bɛ se ka kabila bɛɛ lagosi. I bɔnna bɛɛ. I bɔnna bɛɛ, voilà. Masalan, ni mɔgɔ min tun ye sonyɛni kɛ fɔlɔ, n'a fɔra ko karisa ye son ye dɔrɔn, a bɛ fɔ ko ee. Kasarakaw wa? Voilà. Aa, e ma dɔn, i kɛra kumasuli ye. Voilà, i y'a faamuya. Donc maintenant, a kɛra sababu ye sisan, e ka o kuma kelen, hali e ka muso ɲini bɛ gɛlɛya. Sigida kɔnɔ. N'a fɔra ko mɔgɔ mɔgɔ den bɛ de, ɔ karisalakaw ka so, ɛ n ko son bɛ yen. Tiɲɛ don. Donc o kuma kelen bɛ kɛ sababu ye ka tugu hali e denw ni mɔdenw ni kulomasamaw. E, hali i kɔfɛ wa? Ahan. Ɛ. Ok. O tɔgɔ jugu bɛ tugu ne fɛ wa? Parce que Sanogo, mun na fɔlɔmɔgɔw tun ye nin ko in kɔlɔsi? Parce que olu b'a ye ko da den ye ntɛgɛnɛ ye. U ka ntalen dɔw la, u b'a fɔ ko dencɛ, c'est à dire dencɛ fa, c'est à dire dencɛ, i mɔgɔ ja y'i den ye quoi. Mɔgɔ ja y'i den ye. U b'a fɔ ko mɔgɔ falen y'i den ye. Voilà, i y'a faamu. Donc maintenant, u b'a fɔ fana ko n'i ye bamuso kɔrɔ ye kogobolo sanfɛ, ko n'i y'i kun jigin, k'i b'a denmusonin sɔrɔ a kɔrɔ. O kɔrɔ ye mun ye? Ko ni den bɛ, c'est à dire ba bɛ fɛn o fɛn la, i b'a sɔrɔ den bɛna k'o de. Ni fa fana bɛ qualité o qualité la, par exemple ni kabila kɔnɔ mɔgɔ min kɛra son ye sisan, u tɛ sɔn k'u den d'e ma, parce que ko n'e nana den wolo u den na, e bɛna sondenw de wolo, parce que sunyani bɛ e joli la kaban. Donc a kana na yɛlɛma olu fana ta fɛ. Voilà, virus kana na yɛlɛma. Awɔ. Donc o kama, u kun b'u ban k'u den di i ma, u b'u ban k'u da don, e da ti don dugu kosɛbɛ foyi la. E ka maaya bɛ kɛ i isolelen don, i bɛ ten. Ɛ, k'i bila i dama ten. Voilà. Maa kɔni bɛ ka e ko lajɛ n'a ɲɛ ye. A banna. Aa, Kulubalikɛ, o man ɲi dɛ. Ɛ, ka maanifin kelen bila kelen na bila la ten. Hali ni maa ma fɛn fɔ i ye, e ko dugu bilalen ko tɛ jigin i kɔnɔ wa? I degunnen don. I degunnen don. Bon, o bɛ kɛ sababu ye ka kɛmɛ siran o kojugu in ɲɛ. Punition de don. N'a kɛra maa kelen na k'o bila kɛrɛfɛ, o bɛ kɛ sababu ye maa 100 b'i kɔlɔsi. Ne ye tiɲɛ ye. O bɛ kɛ sababu ye maa 100 b'i janto ka min ye karisa sɔrɔ, a kana n fana sɔrɔ. O don. Ala ko kun ka dɔgɔ o wagati, mais punition mun kun bɛ yen, a kun tɛ ku i la, parce que a b'i kɔnɔ n'i y'a kɛ, min b'a kɔfɛ. Ne ye tiɲɛ ye. Ɔ, min b'a kɔfɛ dɛ, o de b'a to e b'i kɔlɔsi sisan. I bɛ gosi, surtout e y'a ye, i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na ko ni fɛn bilen ye maa min fa faga, ko n'i ye tɔmɔ bilen ye, i b'i boli. Aa, ko sentigɛ. Voilà. O ye sentigɛ ni kolaba ye. Donc ni e ye kelen kelen ye k'o bila la A kelen na. Kelen na, ka sababuya kɛ kɛwale dɔ ye, a y'a danbe buruja. E fana bɛ e danbe ni k'o makara. Walasa e fana kana kɛ nin ɲɔgɔnna ye. O gɔn kelen labila ye. A n'e cɛ. I y'a faamu. Abulayi Kulubali. Inchallah. Hali bi k'i fo k'i walima dɔn. Diyara n ye. K'a fɔ hali bi an bɛ an danbe o jɛmukan de kan. O la, e da sera kɔrɔfɔ dɔ ma kɔrɔfɔ daminɛw na, n ma ɲinɛ a kɔ. E ko n'i ko ko maaya, i b'a ye k'a fɔ ko danbe don. N'i ko danbe, i ko jogo. N'i ko jogo, o de ye ko tana. O la, ne bɛ ɲininka, yɔrɔ olu tanaw, e yɛrɛ ka yeta la, olu bɛ se ka kɛ mun ni mun ye maaya kɔnɔna na? Inshallah, Ala k'an bɛ sɔn o la. I b'a jate minɛ, an ka maaya kɔnɔ, an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun b'an ladi fɛn dama damaw la fɔlɔ fɔlɔ. Mun kama? Ko n'i y'a ko kɛ, a kɔlɔlɔ bɛ tila ka wuli. U b'a k'i tana ye pour que i kana ko in kɛ, kɔlɔlɔ kana na i sɔrɔ kɔfɛ. Tiɲɛ don. An ka bamanankan kitabu kɔrɔba dɔ bɛ yen, bamanankan walanda dɔ bɛ yen, a kitabu in bɛ ne bolo. U b'a wele ko an ka segin an ka dɔnni ma a n'an danbe. Ale ye kumasen 5 fɔ ka mɔgɔw ladi k'a kɛ tana ye, i k'i kɔlɔsi a la. Wa n'i y'a kɛ fana, a kɔlɔlɔ bɛ na dɛ. Wulibali don. A kɔlɔlɔ bɛ na. I ye silamɛ ye o, i tɛ silamɛ ye o, i mana kɛ diɲɛ maa o maa ye, n'i ye nin kɔlɔsi, i b'a hɛrɛ sɔrɔ. N'i y'a kɛ fana, a kɔlɔlɔ bɛ na. Tana 5, k'olu fɔ k'o walaka. Voilà. Ka ɲɛfɔli kɛ o ye k'a fɔ n'i ye o tana, n'i jantora olu la, n'i m'a kɛ fiyewu, i b'a hɛrɛ sɔrɔ. Mais n'i y'a kɛ, i b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ. Kɔlɔlɔ bɛ na. Han. O kɔlɔlɔ, u b'a fɔ o de ma ko ɲama. Mun ɲama? Voilà, u b'a fɔ o de ma ko ɲama. O ye jumɛn ye? A y'a fɔlɔ, a ko fɛn duuru in fɔlɔ la, a ko sijɛkɔrɔ muso, ko o to yen. Sijɛkɔrɔ bolofɛn, o to yen. Maa kunsigi jɛra O bolo. O bolofɛn, kan'u suɲɛ, kan'u nanbara, kan'u janfa. N'e ma fɛn d'o ma, e kana kɛ sababu ye ka dusukasi s'o ma. Ko n'i y'o kɛ, ko ɲama b'i kɔ. Sijɛ. Awɔ. Aa, o bolokɔnɔfɛn. Voilà. O ye k'o to To yen. yen. N'i ma se ka min kɔni kɛ o ye, Ah. aa, kana o dusukasi de las'a ma. Voilà, a dɔ ye a ka nafolo ye, a dɔ ye a ka muso ye, a dɔ ye fɛn o fɛn b'a ka mara kɔnɔ, sijɛkɔrɔ ka mara, a to yen. N'i m'a to yen, se t'ale ye, ale tɛ se k'e gɛn sentigɛjala k'i minɛ, a t'i la fanga la, mais a bɛ dusukasi ni ɲɛji min bɔ, o bɛ komi ni Ala de bɛna kɛlɛ daminɛ. Donc o ɲama b'i sɔrɔ. O ɲama b'i sɔrɔ, parce que mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen, i ye silamɛ ye, i tɛ silamɛ ye, o Ala kɔni y'i da. O don. Tigɛnkan y'o ye, bɛɛ sɔnnen don o ma. Tiɲɛ don. Donc o la, n'i ye Ala ka jɔn dɔ ɲɛji bɔ dɔrɔn, da la ko i ni Ala de bɛ ɲɔgɔn na. Bon, surtout Ala ye maa min balo ɲɛnamaya kɔnɔ, a ye sɛgɛn caman kɛ ka se ka nin fɛn ninnu fara ɲɔgɔn kan. Ɔ, e ka n'i ɲɛsin o ma, a kɛra i y'a nanbara de sa o, a kɛra i y'a suɲɛ de sa o, a kɛra i y'a muso de minɛ a la, walima i y'a muso tigɛ de, n karamɔgɔ, a kɔlɔlɔ bɛ n'i kɔfɛ. Wa i ka mori sɛbɛn tɛ se k'a dilan, furakoli tɛ se k'a dilan. Ah, n ye nin fara n ka dɔn ta kan. Voilà. O tɛ fɔlɔ ye. Ah, o ye fɔlɔ ye. I y'a fɔ cogo min na, tana, sijɛ, o bolokɔnɔfɛn. Voilà. Aa, o ye k'o to yen. O ye tanaba ye. K'o to yen. O to yen pewu. Ala kibaru. N'i ma min fara o kan, kan'o b'o la. N y'a to yen. Ala ka Ami, ami, ami. Kulubali. Sanogo. An ka taa. A ko a filanan, Sanogo, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ ko Ala y'a don dibi la, o kɔrɔ ye Ala y'a ɲɛ fila minɛ a la, fiyentɔ. A kɛra a n'a wolola de sa wa, bana dɔ de y'a sɔrɔ sa wa, lajarabi dɔ de y'a sɔrɔ sa wa, en tout cas ɲɛ kɔni minɛna a la, o tigi bolofɛn, a muso, ka taa se a ka nafolo ma, o to yen. N'i y'o ntaraki, walima n'i y'o muso minɛ a la, a kɔlɔlɔ bɛ na, a ɲama bɛ na, foyi tɛ se k'i bɔ a kɔnɔ. Eh, Kulubali, kɛ ko di? Awɔ, o ye tiɲɛ ye. Nin ye sɛbɛ sɛbɛ ye. Nin ye sɔbɛ ye. Han. Parce que i b'a dɔn, maakɔrɔba ninnu ka sɛbɛnni kun ka ca, mais n'u ye fɛn min sɛbɛn, n'i y'a minɛ k'a lajɛ ka baara kɛ n'a ye, n karamɔgɔ, i b'a nafa sɔrɔ. Ala kɛmɛ ka maa min lajarabi ni yelibaliya ye. Voilà. O kɛmɛ ka fɛn min kɔni fara ɲɔgɔn kan, a se ni adama yira la, k'o ye k'o to to yen. yen, o to. Han? O to yen dɛ. E ka setigɛ kana to e ka taa O minɛ o la. O minɛ o la. A kɛra a ka nafolo ye o, a kɛra a ka dugukolo ye o, walima a kɛra a ka muso ye o, olu ye k'o to to yen. yen. N'i sera a ma, i b'a kɔlɔlɔ I sɔrɔ. b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ dɛ. Buna adamadenya na. Walahi. Maaya kɔnɔ. I b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ. Taa ka na t'o la o. Bon, a kɔlɔlɔ fana mana na fana, i bɛ fɛn o fɛn miiri k'o ye dɔnni ye, k'o bɛ se k'i bɔ, n'i y'o kɛ, o bɛ dɔ fara a gɛlɛya kan, i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ fiyewu. Nin ye sɛbɛ sɛbɛ ye. O de la, i bɛ mɔgɔ dɔ ye, a ka ɲɛnamaya kurunnen don a bolo, a ka ɲɛnamaya kurun, mais a ye min kɛ ka tɛmɛ dɛ, juru saraw de don. Parce que mɔgɔw bɛ lahara fɔ, lahara bɛ kɛ dɛ, mais yanni lahara cɛ, juruw de bɛ sara diɲɛ na yan, a tɔ bɛ taa ɲɛnabɔ lahara. An b'a daminɛ yanni. Voilà. Eh, Ala k'an ta kɛ hɛrɛ. Amina. Kulubali. Sanogo, Ne ye tiɲɛ ye. ɲuman kɛ dɛ. Eh, n bɛ k'o kɛ. Bamananw ye mɔgɔw ladi, an ka maabaw ye mɔgɔw ladi, kodɔnnaw ye mɔgɔw ladi ka bila maaya ɲuman sadiri Sira kan. Sira kan, fo ni maa min y'i yɛrɛ bɔ a kan. Wa n'i tora o ɲuman ye sira kan, nimisa t'a la dɛ. Nimisa foyi t'a la. Et puis mun ye fɛnkɛ yɛrɛ ye, c'est à dire i b'a faamuba bɛ yɔrɔ min na, i y'a kɛ k'i ye silamɛ ye o, i b'a nafa sɔrɔ. I tɛ E yɛrɛ t'a silamɛ ye la. o, e tɛ foyi foyi la, e ka nin kɛba ye, n'i y'a kɛ diɲɛ na yan nɔ fɔlɔ, i na bonya sɔrɔ, i na karama sɔrɔ. An ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw filɛ, n'i y'a ye u ye fɛn caman fɔ bi, a kɛra, u tun ye tana to yen quoi. Bon, u ye tana to yen min kɛ, Ala ye barika don u dala kuma la, ka barika don u ka kokɛtaw la, k'u ŋaniya sinsin. Nin ye tiɲɛ ye. Voilà. Kulubali, an bɛ fila la dɛ. Ko di? Awɔ. An ka taa. A sabanan, Awɔ. O ye mɔgɔ min bɛ yen ni Ala ye lajarabi s'a ma, a taara kaso la. Tɔgɔ in fɔli man di. Ne ko fɔ cogo wɛrɛ t'a la wa? Baasi tɛ, an ka taa. Ayiwa, baasi tɛ. Ah, ɲɔgɔn tɛ. Zɛndɛrɛmɛ. Ah, Ɔ, ah? zɛndɛrɛmɛ. Ah, ni cɛ, ayi, n'i ye nin fɔ kɛnɛ, i t'i ka don n bolo dɛ. Ayiwa, Sanogo. Baasi tɛ. Ala k'an dɛmɛ. Ami, ami, ami. Sanogo. Ala k'an kisi o ma. Ala, amina, Ala k'an kisi o. Yen tɛ maa ta yɔrɔ ye. Ayi. Nka an ka taa fɛ. Aha. Sanogo, maa min ni Ala ye o sa a ma, an b'a fɔ ko Ala y'a sa ma. O don. Sinon Ala tɛ kojugu se mɔgɔ ma. Ayi. Mais lajarabiriw bɛ mɔgɔ sɔrɔ. Tiɲɛ don. I y'a faamuya? Donc maintenant, mɔgɔ min bɛ yen n'a ka ko nana laban, a taara kaso de la, a kɛra setigi dɔ de ye binna ka sa wa, a kɛra a yɛrɛ ka jogo dɔ de y'a las'a ma, walima a taara don ko ferekelen dɔ. Madama a ko nin taara a yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ in na yen. Voilà, a taara a yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ in na, o bolofɛn, o muso, o ka nafolo, o ka dugukolo, n karamɔgɔ, fɛn o fɛn b'o tɔgɔya la, o to yen. N'i y'o ntaraki ko se b'i ye ou bien ko dɔnni b'i la, Ala t'i fa fiyewu. O ye degun min ye, i fana b'a ɲɔgɔnna kɛ. Hali n'i ma taa kaso la, i na kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ i n'a fɔ kasoladen. O ɲama b'i minɛ wa? A ɲama b'i minɛ. Donc maa min kɔni ni o ko nin ta labanna fan dɔ in na, ni a taara yen, o bolokɔnɔfɛn ye k'o to yen, o k'e tana ye. Voilà, o k'i tana ye pewu, parce que tana yɛrɛ ye fɛn ye, maaya mago b'a la, kodɔn mago b'a la, wa diinɛ yɛrɛ mago b'a la. Tana. Voilà, tana. I mana k'a fɛn o fɛn kɔnɔ, n'i kɛra diinɛmɔgɔ ye, tana to yen. N'i kɛra o kuma la fɛ, i tɛ diinɛ na, tana to yen. En tout cas, i ye kɔni ye hadamaden ye, O don i y'o tana to ye. yen. I y'o ye. N'i y'an fa adama kɔni den ye, tana to yen. Tana to yen. N'i ye tana to yen, i b'a bonya sɔrɔ, i b'a hɛrɛ sɔrɔ, wa n'i y'a kɛ fana, i b'a kɔlɔlɔ ye. Ni kun fɛ kun ye. Donc maintenant, o de kɛra sabanan ye. Mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'a ye tɔɔrɔ sɔrɔ, a taara a yɛrɛ sɔrɔ dibi la, o kuma la fɛ, o bolofɛn to yen, O bolofɛn to. parce que dusukasi ni sɔnja de b'o kan ye. Nin ye saba ye. Sabanan. Oh, ok. Nin ye sabanan de ye. Baasi tɛ. A naaninan, Sanogo, muso min ka jan ni dugu muso bɛɛ ye. Awɔ. A kundama wa? Ah, nafutigi ko muso min ka jan ni muso bɛɛ ye, muso min ka jan ni muso bɛɛ ye, kundama tɛ. Ah, wala. Ayi, jɔkundama tɛ. Wa n'i m'o yɔrɔnin fɔ ye. Ah, n'i ko min ka jan bɛɛ ye. Ah, o Ne tɛ. b'a ye bamananw ko ten ko ne b'a ye a ye cogo de fɛ. Voilà. Nanzara ko terre à terre. O tɛ. Ɔ, ayiwa, kun. Jɔkundama tɛ. Muso min ka jan ni muso bɛɛ ye, o kɔrɔ ye e ye san 20 ye, muso min bɛ fo san 60 ou bien san 70 la, e ka n'i ka naganaga s'o ma. E o ye. O k'i tana ye. E o tɛ taa fan ye. O k'i tana ye. Nin ye tiɲɛ ye. Musokɔrɔba min ka kɔrɔ dugu bɛɛ ye, e ka n'i ka naganaga s'o ma, n'i y'a s'a ma, ɲama b'a la, ɲama b'a la dɛ. Ɲama b'a la. Bilahi, ɲama b'a la, parce que an ka maaya yɛrɛ de sigilen bɛ kɔlɔlɔ kan quoi ni. Donc e filɛ ka nin min kɔni fɔ, nin tɛ foyi ye ka fɔ kɔni n taara n kalanna o t'a la. A, o t'a la. Nka nin kɔni nin ye lɛkɛsɛ de ye. Voilà, n'i y'a kɛ dɔrɔn, a kɔlɔlɔ bɛ na. Donc o la a bɛ fɔ muso min ka jan muso bɛɛ Bɛɛ ye. ye. Mais janya kundama janya tɛ. Ayi. A bɛ se ka kɛ si hakɛ de ko don. Voilà. Ɔ, o ye k'o to yen. O to yen. O ye ɲama ye. Voilà, ɲama b'o la. N'i y'o kɛ dɔrɔn, o ɲama fana bɛ na. I m'a ye bi mɔgɔ dɔw bɛ sa, hali a tɛ, hali a sacogo tɛ dɔn. Tiɲɛ don. A caman ye ɲama de kɛ. Ni n'i y'a, c'est à dire n'i ye ɲama ninnu kɛ dɔrɔn, a kɔlɔlɔ bɛ na quoi. A bɛ na, a bɛ na. Bon, a bɛ se ka na wolofɛn bɛɛ la i ye. Sanogo, o y'a naaninan O ye. y'a naaninan ye. A duurunan, a ko muso min ka surun ka tɛmɛ muso bɛɛ kan, k'i k'o fana to yen. Ne ma nin o kuma na, ayiwa, baasi tɛ. O fana yɔrɔ o fana tɛ kun kundama surunya kɔni. Kundama surunya tɛ. A baasi tɛ. Muso min ka surun ka tɛmɛ muso bɛɛ kan, i fa muso, o ka surun ka tɛmɛ muso bɛɛ kan, basabu i b'o ye don o don. Nin ye tiɲɛ ye. I fanicinin muso, i dɔgɔkɛ muso, i kɔrɔkɛ muso, i yɛrɛ denmuso, ka n'i ka naganaga s'o ma. O ka surun diɲɛ muso bɛɛ ye. Parce que u b'i n'a kɔrɔ. Voilà. Ɔ, donc hakilima kɔrɔ don. Voilà. Ɔ, n'i y'a fɔ. Voilà. Hakili de b'a tɔ dafa. Hakili de b'a tɔ dafa. Nin ye tiɲɛ ye. Voilà, parce que olu b'i kɔrɔ. Awɔ. Voilà, bolosama t'o la quoi. N karamɔgɔ ko olu to yen. N'i m'o to yen, n'i y'o fɛn o fɛn kɛ, a kɔlɔlɔ bɛ wuli i ka maaya la. O de bɛ wele ko ɲama. A ɲama bɛ na. A ɲama bɛ A ɲama ye tɔɔrɔ de ye, tɔɔrɔ bɛ na. Kɔlɔlɔ i b'o sɔrɔ. Voilà. Han. E, i b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ dɛ, Ala k'an kisi a ma. Amina yɛrɛ. Bon, o la Sanogo, an ka kitabutigi in ye nin kumasen duuru in ta ka nin k'a ka ɲɛwala ye, ka nin kɛ ladili ye, ko maa o maa bɛ yen nɔ, ko n'i ye nin fɛn duuru in kɔlɔsi, o kuma la fɛ ko a b'i ka maaya ɲɛ i bolo, a b'i kisi ka bɔ ɲama ma. I b'i ka guna adamadenya kɛ. Voilà. K'a sɔrɔ i ni kɔlɔlɔ ma ɲɔgɔn ye. Voilà, i kisilen don. I kisilen don. I tanganen don. Voilà. Ah, nin ye maaya sinsin berebaw ye dɛ. Parce que i b'a jateminɛ bi, hali an karamɔgɔlankaw minnu bɛ furaw ni fɛnw di mɔgɔw ma, i b'a sɔrɔ u b'a di mɔgɔ caman ma, a tɛ jaabi. A tigi b'a ye ko a ma jaabi, mais a tigi ye tana de kɛ. N'i ye tana kɛ, sɛbɛn dɔw tɛ ɲɛ i la. A, o tɛ ɲa. Voilà. Ayi, hali n'i kora nasi barikon kɔnɔ. Ah. Ah, A ti- masa o a ti- ayi, o tɛ ɲa o. A ti jaabi. Ayi, o tɛ ɲa. Voilà. O ye tiɲɛ ye. Donc hali nɛgɛ haya dɔw bɛ yen, ni maa min delila ka tulonkɛ siɲɛ kelen kɛ, kan'a don i la dɛ. Sinon, nɛgɛ b'i tila fɛ wa, Kulubali? Sanogo. Donc ko adamadenya sigi bɛ ninnu de kan. A sigi bɛ tana de kan. Donc o la, n'i ye tana kɔlɔsi dɔrɔn, jogo bɛ sinsin. Jogo bɛ sinsin. Ni jogo sinsinna dɔrɔn, maaya sabatira. Han. O de la, an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw, u tun ye fɛn dɔw sigi sen kan laadala kow la. O dɔ ye, an b'a fɔ ko bolokoli. Ka cɛ sigi nɛgɛ kɔrɔ. Nɛgɛ kɔrɔ. Voilà. Ka don cɛya minɛn. Cɛya minɛn kɔnɔ. Voilà. U tun y'o kɛ mun kama? C'est à dire N'i donna nɛgɛ kɔrɔ, voilà, n'i donna cɛya minɛn kɔnɔ, ahɔn, tasiraw tun bɛ yen. Voilà, tasiraw tun bɛ. Fɔli in tɛ dɛ, mais ladili dɔ de tun b'a kɔnɔ, kalan dɔ de tun b'a kɔnɔ, k'i kɛ ka tana dɔn, k'i kɛ ka tana kɔlɔsi. E donnen cɛya minɛn kɔnɔ. Voilà, i donnen cɛya minɛn kɔnɔ. N tulo b'i la. Ni sigili banna, ni joliw sumana, u bɛna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Cɛkɔrɔba kelen bɛ sigi o kuma na fɛ, bɛɛ bɛ Sɛmɛba. Voilà. Ni cɛ. Sɛmɛba, bɛɛ bɛ n'i ka fini minɛ. E yɛrɛ, i bɛ dɔ dɔn a la. Ayi, n t'a dɔn. An ka taa fɛ, Kulubali. Bisimila. Ka bɔ i yɛrɛ ye bamanan ye. Ayi, n tɛ segu koyi. An ka taa fɛ. Ala k'an dɛmɛ. Ami, ami. Donc o la, i b'a sɔrɔ ale cɛkɔrɔba kelen de bɛ sigi. Maintenant sa, aw bɛɛ bɛ na. Aw natɔ ni nin nana, a b'e ka duloki ta ka d'i ma, k'i ka fugula d'i ma, k'i ka o kuma la fɛ kulusi d'i ma. Mais a b'a bɛɛ kɔrɔ f'i ye. A ditɔ wa? A ditɔ, cɛkɔrɔba in b'aw kalan de. A bɛ fugula ta ka d'i ma, a b'a f'i ye ko hɔn, nin minɛ, nin ye banfula ye. Banfula in kɔrɔ ye ko taa banba i yɛrɛ ye, kana kɛ fu dunna ye, ban fu la. Banfula wa? Voilà. Ah, ne ta in ye disa kɔni ye. Voilà. Ko di, baasi tɛ. Banfula t'an ci kunna. Ɔ, banfula tɛ yan? Ayi. Ɔ, donc banfula a ditɔ e ma. Voilà. Kumana min na, e dotɔ cɛya hukumu kɔnɔ. Voilà. Ja kɔrɔ bɛ a la. Kalan b'a la. O de la, an ka fɔlɔ cɛkɔrɔbaw, i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ banfula b'u kunna. Ɔ, ne bɔn, ne ka hakili la, a don kun ye ka tile de tanga ka bɔ e kun. Ayi, o ka dɔgɔ a la. Ja kɔrɔ wɛrɛ bɛ a la. Kɔrɔ wɛrɛ b'a la, ladili de don, kalan de don. An ka taa. Voilà, donc Banfu la. Banfu la, kana kɛ fu dunna ye. Nin ye tiɲɛ ye. Parce que n'i kɛra fu dunna ye laban, i bɛ kɛ namaratɔ ye. N'i kɛra laban namaratɔ ye laban na, i danbe, i bɔkolo, a bɛɛ b'i lagosi. Wa n'i ye alamɔgɔ ye, bɛɛ bɛ tigɛ i la. E Ala, e Ala k'an ta k'o ye. Amina. Donc o la, ko banfu la, Banfu. o bɛ ta k'o d'i ma, k'o kɔrɔ f'i ye. O bɛ sɔrɔ ka na Ka sɔrɔ k'o ta k'o cogo e kunna. Voilà. E, nin ye tiɲɛ ye. K'o cogo e kunna. Ala k'an dɛmɛ. Ami, ami. O kɔfɛ dun, u bɛ sɔrɔ ka na duloki d'i ma. Guloki. Voilà, duloki in kɔrɔ de ye ko taa gulo i yɛrɛ la, bama i yɛrɛ la. Ni maa y'i dɛmɛ, a ka sɔrɔ i yɛrɛ bi. Ni maa m'i dɛmɛ, a ka sɔrɔ i yɛrɛ jɔlen don. Nk'i kana gulo maa la. Voilà, kana gulo maa la. Bon, ni gulola maa la, Voilà. maa kan bɛ fɔ i ye. I bɛ kunna da. Kunnadakan. Voilà, n'i gulonna maa la, i b'o ta de kɛ. Wa n'i gulonna maa la, i b'o sago de kɛ. I b'a jate minɛ, du minnu gulonnen don du wɛrɛw la, ou bien dugu minnu gulonnen don, ou bien jamana minnu gulonnen don jamana wɛrɛw la. Walima maa min yɛrɛ gulo bɛ maa wɛrɛ la. E bɛ o tigi ta de fɔ. Voilà, donc o de la O bamanan ko n'i ba ne yɛrɛ la. Très bien, i banni yɛrɛ la. O de la, an ka danbe la, an ka maakɔrɔbaw tun bɛ den kalanni na ka doroki ta k'a d'i ma. Cɛkɔrɔba b'a kɔrɔ f'i ye k'o ta gulo i yɛrɛ la, i ka k'i yɛrɛ. Nin kɔni ye e bɔtɔ ye hukumu dɔ kɔnɔ ka don hukumu wɛrɛ kɔnɔ. Voilà. Wa guloki min dontɔ filɛ e la, taa gulo i yɛrɛ la. Voilà, parce que e A bɛna gɛlɛya kɛ n'a nɔgɔya. Voilà. Gulo i yɛrɛ la, kana gulo maa wɛrɛ la. I y'a faamu. Kana kɛ npalan ye ka gulo maa wɛrɛ la. Maa wɛrɛ la, parce que e bɛna kɛ dutigi de ye, e de bɛna tɔw ladi. Mais ni e yɛrɛ man ɲi, e yɛrɛ man ɲi, e tɛ se ka mɔgɔ dilan. O banabagatɔ dalen sɔrɔ, mun b'e la? E ka mɔgɔw wele k'a ye n'an k'aw furakɛ, u b'i filɛ ka yɛlɛ i la kɛ. An bɛ yɛlɛ i la. Voilà. O ko nin ye kana ku bɛ ji la, minɔgɔ b'a la. Minɔgɔ b'a la. Ni cɛ. Donc o la, f'a ka sɔrɔ e yɛrɛ min ye dutigi ye, n'e ko a y'aw jija, o ka sɔrɔ e yɛrɛ jijalen don. A y'a to, o ka sɔrɔ e yɛrɛ y'a to. Tiɲɛ don. A y'a kɛ, o ka sɔrɔ e yɛrɛ bɛ k'a kɛ. Tiɲɛ don. O de la, u ye doroki ta k'a di, k'a kɔrɔ fɔ, k'o taa gulo i yɛrɛ la. Tiɲɛ don. Ha, bi baro ka di, Kulubali. I y'a faamu. Ni cɛ jɔn sigi ka ɲɛ o don. Sanogo. O ye duloki ye. O ye duloki ye. Maintenant, u bɛ sɔrɔ ka na kulusi ta ka d'i ma. Kulusi kɔrɔ ko i kuru i si kan, kana to i si ka yɛrɛ kɛ. N b'a dɔn nin faamu dɛ, ayiwa. Ko i kuru i si kan, o kɔrɔ ko kana to, parce que mɔgɔ siya bɛ sɔrɔ Kulusi. Wala kulusi donyɔrɔ de fɛ. Awɔ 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 Kana o kɛ bɛɛjɛfɛn ye. Kura kan. Kana don n'o ye du bɛɛ kɔnɔ. Kurusi. Wala, i kuru a kan, i k'a kɔlɔsi. Baasi tɛ, Kulubali kɛ an kura kan. I y'a faamuya. Bon, kura, parce que kuranɛ haya tɛ, bibulu tɛ, tawureta tɛ, injila tɛ. Mais i b'a ye dɔrɔn. Voilà. Min bɛ ka fɔ, wulibali don. Voilà. Lɛgɛsɛ don. I y'a faamu. Kurusi kan. E nin ye tiɲɛ ye. Parce que n'i kuru i si kan ka da i ka sɔrɔta ma, o kɔrɔ i dan i musow ma. I I ma walimuso tigɛ, i ma walidenw tigɛ, i si tɛna yɛrɛ kɛ, i si bɛ to kabila kɔnɔ, wa i si sanuman bɛ to yen fana. O kuma la fɛ kuru i si kan. Voilà, ladili de don ka mɔgɔ gɛn ka bɔ o kuma la fɛ ɲamɔgɔya ma. I y'a faamuya? A tɛ. Donc kulusi kun kɔrɔ y'o de. Bon, i m'a ye bi mɔgɔw ɲinɛna fɛn ninnu caman kɔ. A kɛra i n'a fɔ fɛn ninnu tun tɛ yen yɛrɛ. Bi i bɛ mɔgɔ dɔ ye, a bɛ kurusi don, mais i b'a sɔrɔ kurusi yɛrɛ t'a la. An kɛ bɛ ka yoro ka bila kɛ. Bon, i y'a ye wa? An ko de ko ji ko waatiw yɛlɛmana. Ja, an t'a kɔrɔ de dɔn. Voilà, kɔrɔ de b'a la, sutura b'a la, kɔlɔsili b'a la, wa tanga yɛrɛ b'a la, a bɛɛ de dafalen b'a la. Nin ye tiɲɛ ye. Donc n'i ye fugula lajɛ ka jigin ka na duloki la, ka jigin ka na kulusi la, i b'a sɔrɔ nin kumaden saba in dɔrɔn, n'i ye nin ta k'i ka maaya kɛ n'a ye, n karamɔgɔ, maa tɛ se k'i kunna da i ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Ayi, nin ko nin ye maa yɛrɛ dafalen ye sa o. Voilà. Fɔlɔ ni duloki ka nin ye kurusi kan. Aa, n bɛ min fɔ i ye, nin ye tiɲɛ ye. Voilà, o de la an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw tun b'a fɔ ko n'i fa ye dulokiba kala, k'i yɛrɛ ka jufa k'a la. O kɔrɔ, n'i fa ye so jɔ, i yɛrɛ fana ka do jɔ a kɛrɛfɛ yen, walima i fa ye terrain san, e yɛrɛ ka soden kelen jɔ a kɔrɔ. Don min na n'i fa ko n ka terrain, i b'a fɔ n yɛrɛ ye soden kelen jɔ. Walima e fa ye danbe, e ye danbe min sɔrɔ e fa la, danbe in kɔlɔsi. Voilà, nin bɛɛ nin bɛɛ de b'o kɔnɔ. Donc ni i fa bɔra sira min fɛ, f'u nana n'a ye ko n'i y'a sɔrɔ i fa yɛlɛnna yiri min kan, ko hali n'i ma se ka yɛlɛ o sanfɛ, k'i k'i sigi a duguma, ko ni mɔgɔw bɛ tɛmɛ, k'u b'a fɔ a a yɛlɛnna de ou bien a jigintɔ don. Dɔw n'a fɔ mɛnɛ. Voilà. Nin ye tiɲɛ ye. Donc o la, k'i fa bɔra sira min fɛ, i kana o sira in bila k'o lagosi, i kana o sira in bila, o sira in kana taa tunu. Donc e yɛrɛ k'i cɛsiri o sira in ka se ka sinsin, o sira in lagosili kana bɔ e la. Donc ni y'a ni ne y'a faamu, fɔlɔ maakɔrɔw kun sigi bɛ nin jogoba jogoba ninnu de kan. Voilà. Ha, nin ye tiɲɛ. O de la i b'a jateminɛ, an ka fɔlɔ kɛlɛmasaw, a dɔw taatɔ kɛlɛkɛyɔrɔ, ba bɛ n'i jɔ a ma, a b'a fɔ n den, i taatɔ filɛ kɛlɛyɔrɔ, n'a sɔrɔ ne n'i fa ye ɲɔgɔn sɔsɔ siɲɛ kelen, i fa y'a fɔ an ka taa kɔrɔn fɛ, ne ko an ka taa tilebi fɛ, ou bien i fa ko ta, ne ko ayi, n'a sɔrɔ o delila ka kɛ, ou bien n delila k'i fa dusu kasi, n'a sɔrɔ o delila ka kɛ, Ala k'i to kɛlɛ la. Ha, nin nɛgɛ hayaba ye dɛ. Voilà, n'a sɔrɔ o ma deli ka kɛ, ni nɛgɛ kɛra sanji ye, i kana n sɔrɔ yan. O bi. Bamananmuso b'a fɔ, filamuso b'a fɔ, c'est à dire an ka danbe bɛɛ, an ka kabila bɛɛ, nin tun bɛ fɔ an ka kabila bɛɛ fɛ ni kɛlɛ kun wulila. Munna? Parce que o y'a sɔrɔ mɔgɔw ye tana kɔlɔsi. Muso min b'i jɔ k'a cɛ jaabi, ka kumaw fɔ, ka sinikanw fɔ a ma, ka lagosiw fɔ a ma, o kuma la fɛ, anw ka maakɔrɔbaw tun y'o kɛ tana de ye. O tun ye ɲama de ye. Kana ta. O tun ye ɲama de ye. Ɲama don. Parce que n'i y'o fɔ, o ɲama bɛna kɛ mun ye? A bɛna denjuguw de wolo. A b'i si bɛ tiɲɛ. Voilà. Kulubalikɛ, n'i fo k'i waleɲuman dɔn, baro b'a la ka ca, nka waati la ko don. Waati la ko don. Waatiw b'a la ka se. Siga t'a la. Ɲɔgɔn tɛ, baro in bi ta in a ka di, hali an t'a fɛ a ka jɔ. Siga t'a la. Nka bamananw ko ten ko fɔko kelen tɛ kuma ban, ko hakili b'a tɔ dafa. Siga t'a la. Nin ye tiɲɛ ye Nin ye dɛ. tiɲɛ. O la, min fo k'i waleɲuman dɔn, Inchallah. ka se ka kɔrɔfɔ lasegin e ma ko kura, foliw ani waleɲuman dɔn kɔrɔfɔ, madama ko kuma kuncɛ kɔrɔfɔ, an ka olu to na Kulubalikɛ, Inchallah. ka jɛmukan bila yan. Ayiwa, Awɔ. a diyara n ye Sanogo, an b'aw yɛrɛ fo. A diyara n ye. An bɛ lamɛnbaga bɛɛ fo. A diyara o ye. I bɛ Sirifula lamɛnbaga bɛɛ fo. O don. Émission in lamɛnbagaw fo, ka jamanadenw bɛɛ fo, k'an ka président fo, k'an ka o kuma la fɛ télé ɲɛmɔgɔba n'an ka haut conseil ɲɛmɔgɔba, O don. n'o ye an karamɔgɔ ye, Seyidi Sirifu Usumani Madani Hayidara. Bani. An bɛ foli k'a ye. Belebele. A bɛ sen, a sen bɛ dingɛ da mun na, Ala k'a mɛn yen. Amina yarabi. Yarabi, Ala k'an n'a kɔlɔsi. Amina. Jamana in bɛɛ, Ala k'an bɛɛ kɔlɔsi. Amina, amina, amina. Gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ, Ala k'a bɛɛ ban. Amina yarabi. Ala k'a bɛɛ wuli. Amina. An y'a deli Ala fɛ, aw bɛ nin baara min na, Ala ka dɔ fara baara in. Amina yarabi. Ala ka ɲɛtaga fara. Amina, amina. Min b'an jɛ baara in kɔnɔ, Ala k'o dafa. Amina yarabi. Min b'an bolo, Ala ka dɔ fara o kan. Amina yarabi. An y'a deli Ala fɛ, bɛn ni kelenya ani koto ɲɔgɔn ta la, Ala k'o d'an n'aw ma. Voilà, toujours cɛsiri dɔrɔn de bɛ yen. O don. N'an y'an cɛsiri, don n'a nataw la, fɛn wɛrɛ bɛna fɔ min tɛ nin ye. Ani K'i yɛrɛ fo. Ani kuma minnu filɛ ka fɔ Kulubalikɛ fɛ, ah, minnu kɔni Kulubali, olu y'an denw de ye, parce que olu bɔra ani olu y'an ka fɛn kɛnɛw de ye. Nka ka Kulubali kɔni ma hakili juru ta n'a ye ta, olu man ca. Olu man ca. Kulubali ma hakili juru cɛ ninnu man ca, nka a dɔw la, ayiwa, k'i fo k'i waleɲuman dɔn. I filɛ ka kuma minnu fɔ, a bɛ jigiya k'a fɔ lamɛnbaaw ma dama sifinnakaw ne a minɛ ka baara kɛ n'a ye, min bɛ k'i kɛ sababu u ka a tɔnɔ bɔ, bawo maakɔrɔ kuma suruku bo don, n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ. Maakɔrɔ kuma, n'i y'i pan kunna a don dɔ, i taatɔ i na kɔfilɛ k'a lajɛ. Nin ye tiɲɛ ye. O la k'i fo k'i waleɲuman dɔn, Abulaye Kulubali, k'a fɔ ninnu kɔni dakuruɲɛ fila minnu filɛ k'a fɔ, an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn, k'a fɔ Ala ka si jan ani laban ɲuman di an ma, Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ni ma fili, ni ma ɲinɛ fiyewu, komi waatila baaraw don, ni Ala m'an ka jɔn yɛrɛ na fiyewu, nin tɛ kɛ sigi laban ye. O la ka bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin waati na, minnu sigi bɛ ka ɲɛma da Serifa TV jɛ kan so fɛ, k'a fɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni bi an danbe jɛmukan ye, ka sanga ni an ka maa wele ni o de ye Abulaye Kulubali ye, o de ye nin ye. Ne kɛra aw ɲɛ a n'a tulo gɛrɛsɛgɛ ye bi. Ni Ala ma baasi kɛ, n'a m'an ka jɔn yira anw na, anw ni Abulaye Kulubali, ne denkɛ Abulaye Kulubali, an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ sigi wɛrɛ. An b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati. Sanogo. Ba.